Amérique ciden juru so o ɲɛmɔgɔba Anthony Blinken sera Israel a ka taama filanan daminɛna arabu gun kan n'o ye Moyen-Orient kabini kɛlɛ daminɛna wa a kan ka wele bila feere jɔnjɔnw ma walasa ka dugudenw kisi Gaza. Liban Hezbollah ɲɛma fangatigi Hassan Nasrallah ka kan ka jɛmukan kɛ jumadon a siɲɛ fɔlɔ la kabini kɛlɛ nin daminɛna k'a jira n'a ka jɛkulu min ni Hamas ye jɛɲɔgɔnya kɛ n'o ye Iran ka dɛmɛ ye o bena don kɛlɛ nin kunkolo kɔrɔ. Israel ye bingani kura kɛ jumadon Hamas kan Gaza mara la a bɛ taa fɛ a ka dugukolo kan baara la yɔrɔ min na ka Gaza dugu lamini. Jabɔ minnu bilala Hamas fɛ n'olu b'a jira ko silamɛ tɔn kɛlɛcɛw bɛ bɔ dugujukɔrɔla bulon n'o ye tunneliw kɔnɔ ka bin Israel ka kɛlɛkɛminɛnw kan n'o ye chariw ye minnu ka ɲɛta bɛ gɛlɛya o tiɲɛniw fɛ. Diɲɛ kɛnɛyatɔnba OMS o ɲɛmɔgɔba ka fɔ la dɔgɔtɔrɔso 36 la Gaza mara la 14 tɛ baara la tugun. Nasira wɛrɛ la Hamas kɛnɛya minisiriso ka kunnafoni laban min bɔra alamisa don o y'a jira ko mɔgɔ 9,227 fagara Gaza mara la kabini octobre kalo tile 7 na. Denmisɛnnin 3,826 fana b'u cɛma. Israel fan fɛ mɔgɔ 1,400 kɔ fagara ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye kabini octobre kalo o tile 7 na u fanba tun ye dugudenw ye Hamas ka bingani don na wa mɔgɔ 240 ni kɔ welekura o don na Israel famaw ka fɔ la. Alamisa don sɔrasikulu y'a jira ko Israel sɔrasiw 332 fagara kabini kɛlɛ daminɛ na.